بالله من الشيطان الرجيم. أن يتغني الله تعالى فكبو الشيطان إبليس اللعين ترمى. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني ني الله تعالى تغبر كما على ميكو سيندي ني هو على كل دبالبا ني لا هرهنا كرنغرلتي. نعم. تابع سورة الصاد. أم بسودو نفتقولا. نعم. يلي كتوس بشمال الفرنسيس. واذكر. على كم محمد ما يكنا نينا. عبدنا. يا على كجونغكو. أيوب. ندويا أيوب. إذ. أكو مامنا. نادى ربه. ni Ayubu sengene ya mawele أني. wikado ni Ayubu مسني الشيطان. shetane ni labode binusubin ni toroye وعذاب. ani dimi gwele اركض. mana duwa ujabira ala kwa masa urukudu نعم. bogolike برجلك. ni senye هذا. ni mifleni mutasalun kulijibala بارد. asumalembe وشراب. mitafana bala ووهبنا له. ni ala edilike Ayubu ma أهله. asomogowla ومثلهم. ano ubonyongo wɛrɛ ma nga kafuma رحمة. hinedo منا. ka bɔ ne ala yɔrɔ wa zikira ani wajuli لأولي الألباب. nka a bɛ kɛ ka hakilimaw de waju وخذ i ka minɛni kɛ بيدك ni e ye bolo ye جوزا sirifɛn na فاضرب i ka bugɔli kɛ به n'o sirifɛn ye ولا tahana so i ka ni ka kale kɔrɔbɔ kana kale sara نعم إنا ne ala وجدناه ne nabilaye Ayubu sɔrɔ sabiran n y'a sɔrɔ a sabalilen bɛ نعم العبد jɔn na khayra ma don إنه Ayubu min filɛ nin ye awwabun segili caman tigi don ala ma واذكر عبدنا أيوب. o kuma na ala ko kira ma wazukur نعم kana ɲinɛ abudana Ayuba kana ɲinɛ n ka jɔn kɛ Ayubu kɔ نعم mana kana ɲinɛ a kɔ kɔrɔ ye de i k'i yɛrɛ waju n'a ye نعم sabu n ye min da Ayubu kan n ma o da e kan mana toujours ni ko ye silamɛ sɔrɔ نعم i bɛ silamɛ wɛrɛ ye min ta ka jugu i ta ye o tuma na ala kira sɔrɔ silamu ala tun b'a waju ni ninnu de ye نعم ko gɛlɛn minnu tɛmɛna min dara ala kanubaw kan min dara ala kanubaw kan o de la n b'a fɔ ye siɲɛ caman نعم a bɛ tɔɔrɔ minnu sɔrɔ نعم a kɛra garisɛgɛ ko ye a bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ a kɛra i ni muso cɛ ye a bɛ tɔɔrɔ minnu sɔrɔ a kɛra i ni farikolo kɛnɛya cɛ ye نعم ala b'a ka jɔnw de jarabi n'a ye i ma ka maritaba dɔ ɲini ka taa n'i ye ye نعم walima ka jurumu dɔ yafa ye min kan k'i mago sa n'a sɔrɔla a bɛ faamu mana o de la kuma bɛɛ ni ko gɛlɛyara kira bolo نعم ala bɛ kira wɛrɛ kɛ k'a waju mana wazukuru abdana Ayuba ko kana ɲinɛ n ka jɔnkɛ kɔ n'o ye Ayubu ye izinada rabbahu tuma min na a ye ni ala wele a sɛgɛnnen a ɲɛ gannen a tɔɔrɔlen نعم a ko tiɲɛna a sera ala wele yɔrɔ ma sisan komi a yɛrɛ b'o kisa dɔn a sabalila sitanɛ ko n'ale y'a lajarabi ko a bɛ s'a la komi o kisa ka jan نعم a yɛrɛ bɛɛ b'o kisa dɔn a ka a denw a y'a den bɛɛ faga a jɛnna n'o ye نعم a ka nafolotigiya ba in ala ya sitanɛ ye ala wele k'a ka nafolo bɛɛ halaki Ayubu jɛnna n'o ye a ko a tɔ tora a farikolo ye mana a sera a farikolo ma a ye bana jugu bila a la نعم Ayubu ko a jɛnna n'o ye teri wo ɲin wo bɛɛ bana Ayubu la n'a balimakɛ fila dama tɛ bɛɛ bana na parce que bana janyana نعم a tolila kasa bɔra طيب mɔgɔw y'u yɔrɔ janya la mais a muso kelen mun b'a bolo نعم o ma sɔn k'a janfa fiyewu الله أكبر o y'a ka tɔɔrɔ bɛɛ muɲu نعم o de b'a wuli
o de b'a sigi o de bi don n'a ye ɲɛgɛn na o de bi bɔ n'a ye ɲɛgɛn na o kɔni ɲ'i ka ko bɛɛ d'a ma muso ɲumankun y'o ye dagabana don a yecogo ka ɲi komi a yɛrɛ bɛɛ b'o kisa dɔn bon o kisa in na tiɲɛw b'a la ko b'a la minnu t'i faamu mais o bɛɛ ko tɛ an mago bɛ muso min tun b'a bolo dagabana de don mais nin jarabiba in kɔnɔ muso in m'a janfa fiyewu cɛ caman y'i tante muso in na jɛnɛya sira kan a ma sɔn a bana minnu na olu tilala ka bila kɔnturu la a bɛna deli kɛ buru dilan yɔrɔ min na n'olu bɛ buruw d'a ma n'a bɛ taa cɛ balo n'o tilala ka n'olu su ko bana min b'a cɛ la ko a bɛ yɛlɛma ko bon a dun dorokolen don aw la n'an m'aw kɔlɔsi dɔrɔn ayi u b'u ka bana in bɛna yɛlɛma aw fɛ i y'a ye bon kuma cayara ko tumu y'a dun farikolo ye n dun fo tumu nana se ni ma n'o ye dusukun yɛrɛ ye a bɛ ala ko suma ni dusukun min komi a b'a bɛɛ dɔn quoi voilà a bɛ ala ko suma ni dusukun min ye sitana selen o yɔrɔ la sa a ko iznada rabbahu a ye tɔɔrɔ in bɛɛ mun mais dusukun min bɛ ala ye n'o bɛ kuma ala fɛ ni se kɛra o ma a siranna kunangoya ɲɛ o de ye ala wele kun y'a fɛ a ko ala sitana ye ne sɔrɔ sa dɛ bi nusbin ni dimi ye duru a ye tɔɔrɔ se ne ma dɛ wa azabin ani dekun i n'a fɔ sisan ni man kɛnɛ o yɛrɛ ye tɔɔrɔ dɔ ye o de ye ne sugu ye o tuma na wa azabin o ye dimi ye alamu i mani i tɛ se tɔɔrɔ juguyara quoi ko sitana y'o kɛ n na parce que juguma o juguma o bɛ nasaba ka taa sitana de ma mana ɲumanw o bɛ nasaba ka taa setigi ma a ko sitana ye ne tɔɔrɔ dimi bɛ n kan a la o tuma na nin ye kuma jan de ye a tigɛra k'a surunya o kɛra min na sa ala welelen ka ala wele ala ko a ma urukudu birisilika ko i sen kɛ ka dugumakolo bugɔ nin bɛɛ ye mun ye ko foyi t'i sɔrɔ ni sɛgɛn tɛ foyi t'i sɔrɔ sɛgɛn kɔ n'o tɛ a kun bɛ se ka jibirila bila dɔrɔn taa nin fura in d'a ma jibirila nin fura in d'a ma i k'a lawuli mais a ko la urukudu birisilika i sen kɛ ka dugumakolo bugɔ nin bɛɛ ye kalan de ye fo i ka fɛn kɛ de pour que i ka fɛn sɔrɔ ayiwa i sen ka dugu bugɔ a ye dugu bugɔ min kɛ o yɔrɔ bɛɛ ko ji bɔra haza mughtasalun a ko nin ji i b'i ko ni nin el asbab n'o tɛ ala ka ko sɛbɛn i k'i ko la a b'a fɔ dɔrɔn kun fayakun a ko i b'i ko nin na baridun a sumalen don jikalan tɛ banabaatɔ tɛ se ka jikalan supporter a sumalen don a kɛ k'i ko wa sharabun min ta yɛrɛ b'a la i k'i min o la n'i y'i ko k'i min i bɛ kɛnɛya kuranɛ yɛrɛ m'o fɔ o tuma na a y'a ko a y'a min sababu bɛ yen quoi n'i ye sababu bila dɔrɔn i tɛ ala yɛrɛ sɔrɔ hunaka al-musabbib wa hunaka al-asbab sababu tigi bɛ yen mais a ye sababu bila yen o labatoli fana ye ala dɔnni dɔ ye o ladonni o labatoli o ye ala dɔnni dɔ ye u y'an ka fɛn bɛɛ haramu k'a fɔ ko n'i ye an ka mɔgɔ dɔw bɛ saraka dɔw i b'a ye an ka mɔgɔ minnu ka mɔrila fɛ ta ka ca ou bien bamanan fɛ ta ka ca i b'a ye olu de la kosɛbɛ walima an ka laada kɔrɔ kun don nami nɔrɔ a b'a dɔn nɛgɛw ɲagamini ɲɔgɔn na wala ko n'o yeri bolo la dɔrɔn ko i ka bato ti minɛ bilen o ye kelen ye musiriku yɛrɛ taamu ye quoi bon faaliya bɛ nɛgɛ la faaliya bɛ nɛgɛ la nɛgɛ jɔyɔrɔba bɛ nɛgɛ la dabali ko tɛ mɔriya ko tɛ domaya ko tɛ nɛgɛ yɛrɛ dama nɛgɛ yɛrɛ faaliya ba de bɛ nɛgɛ la
et puis bɛɛ n'i ka nɛgɛ dɔw fana comme daliw kɛra cogo min na nɛgɛ dɔw bɛ yen n'o b'i bolo la a bɛ se k'i ka bana dɔw ban munna n'a sɔrɔla mɔgɔ minnu hakili b'a la tension bɔra waati dɔ la tubabuw tun ye bolola nɛgɛ dɔ de bɔ a bɛ don bolokan na azonamani dɔ tɛ i y'a ye barasolɛ de don n'i y'a tension tigiw bɛɛ y'a san bamakɔ yan n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye mɔgɔ caman bolo bawo ko nin ye tension fura de ye ko tant que a b'i bolo la ko tension t'i bin mais bɛɛ y'a san mais kuranɛ aya t'a la bamanankilisi t'a la nɛgɛ de don mais a dilan cogo la a ka fahaliya a bɛ se ka min ɲɛ e farikolo ye peut-être maadani dɔ de don min bɛ contre tension a bɛ se k'o kunbɛn walima a bɛ se ka tension tigi dɛmɛ tension kana évoluer ka fanga sɔrɔ tubabu y'o nɛgɛ inventé k'a feere Bamakɔ fan bɛɛ fɛ yan mɔri m'a di dɔma m'a di mais mɔgɔw y'a san minnu mago b'a la o tuma na fahaliya bɛ nɛgɛ c'est-à-dire nɛgɛ bɛ baara dɔw kɛ quoi o tuma na mais a fɔra n'o yer'i bolo la dɔrɔn i ye fila fara Ala kan mais c'est-à-dire kuma nufuw ka mesurer de ni nɛgɛ donni e bolo la k'o bɛ se k'i ka bana dɔ kunbɛn walima a bɛ se ka don i ni tɔɔrɔ dɔ cɛ ne hakili la Ala ye nɛgɛ daga nabiɲuman dɔ ye wa ale lahul hadida an ye nɛgɛ magaya bolo Dawud o tun bɛ mun dilan n'a ye ko finiw min b'aw kisi suratul hadid wa manafi Ala ko ne ye nɛgɛ jigin tɔɔrɔ caman b'a la mais mɔgɔw ka nafa caman b'a la parce que n'an ma ɲɛ Ala ta fɔli kɔ an kana ni dungɔ ta an kana taa an yɛrɛ ka faamu fɛ an ka taa faamu général la parce que e ye karamɔgɔ ye nin fɔ ne yɛrɛ karamɔgɔ ye dɔ fɔ ye an bɛ dan b'an karamɔgɔ la o tuma na an b'an karamɔgɔw ta bila kuma dɔ la n'a ni kuranɛ ye ɲɔgɔn bila an b'an karamɔgɔw ta bila parce que hadisa ko in hadisa ye wulibaliw b'a la a caman wulibaliw b'a la mais problème ye min ye n'a ni kuranɛ gɛrɛla ɲɔgɔn na n'a ye kuranɛ sɔsɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'i sen da tɔ kan k'a terike a faamuna o tuma n bɛ fɛ k'a fɔ ye ne m'a fɔ a ka na minɛ yɔrɔ don dɛ n m'o fɔ mais n b'a dɔn a t'aw bɔ diinɛ na fɛnw tɛ minnu bɛ bato fɛnw de don minnu ye sababu ye o bɛ faamu fɛn dɔw minnu ye sababu ye na min nɔrɔ an karamɔgɔ dɔ ko sanu n'a bɛ cɛ o cɛ bolo la n'i n'a sara i ni Ala ti ɲɔgɔn ye mais cɛ o cɛ sara ka sanu t'i bolo la nin ye kumaw de don ni hadisa ninnu ye hadisa labɛnnenw de ye an yɛrɛ ka khalifa dɔw tile la Alakira kɔfɛ ka mɛn parce que khalifaya kun kɛra ne bɛ fɛ k'i bin de a bɔr'o la hali du kɔnɔ kɔrɔkɛ ni dɔgɔkɛ bi ɲɔgɔn empoisonné ka ɲɔgɔn faga pour que u ka waliyu ahadiya sɔrɔ n'u fa sara u ka bila u fa nɔ na faw salen kɔ a suruma dɔ ye Aminu ni Mahamunu ye Haruna Rashidi den fila a y'a den fila ta de ka taa n'u ye fo alikaba la ka taa ahadu sɛbɛn k'a fɔ n denkɛ fɔlɔ n ye nin jamana hakɛ in kalifa i ma filanan n ye nin jamana hakɛ in kalifa i ma nka e ka ɲɛmɔgɔ ye nin ye pour que kɛlɛ kana kɛ a y'a kɛ alikaba de la bɛɛ ɲɛna seereya kama ani Ala yɛrɛ ka seereya mais a labanna cogo di mɔgɔ u fila tilala ka bila ɲɔgɔn na mɔgɔ dama min ni tora a la maa t'a hakɛ dɔn tilala ka ɲɔgɔn faga de bon nin caman kɛra bon o tuma na o khalifaya tuma na ne bɛ ɲɛmaaya ɲini e b'a ɲini e bɛ Segu jamana mara ne bɛ Bamakɔ jamana mara
o kumana an cilen don ɲɔgɔn na mais Segu ja sanu bi bɔ yen sanu kɛn bɛ ka yen fa o de bi feere aw fɛ cɛw b'a san musow b'a san o kɛra aw ka dakhlu ye aw ka nafolo donyɔrɔ kɛra yen ye o kumana tant que aw ka nafolo bi ka kan na aw bi wari sɔrɔ waritigi kɛlɛ man di parce que kɛlɛminɛnw sɔngɔ b'a bolo ka mɔgɔw ta k'u sara u ka kɛlɛ k'a ye o b'a bolo mais u ka surusu dakhlu ye mun ye sanu o kumana hadisa nana ko alakira ko ni sanu yera cɛ bolo la k'o ye haramu ye ko cɛ kana sanu don nin bɛɛ bɔyɔrɔ bɛ yen an karamɔgɔ m'a fɔ a ka sanu don dɛ mais n bɛ fɛ k'a fɔ ye sanuko in lasili a hadisa mɔgɔ ye caman fɔ a kan mais min donna ne kunkolo la o de kɛra khalifaw ni ɲɔgɔn cɛ hadisa dilayɔrɔw ye hadisa miliyɔn 1 dilalen de don ye o parce que ka ban hadisa la kabini alakira sɔlɔ salam fatura san 200 dɔw ko san 100 n'a yɛrɛ laban hadisa dila daminɛna o la mɔgɔ dɔw sɔrɔla ye olu ko ka ban hadisa la mais u m'a fɔ ka ban bɛɛ la u ko hadisa in caman bɛɛ ko i k'a bɛɛ lajɛ min ni kuranɛ bi ɲɔgɔn sɔsɔ ou bien min ka lebu bi se silamɛya ma ko a k'a sen da o kan hadisa kɛlɛ daminɛna yen a bɛ faamu o tumana sababu bɛ yen quoi don min na ne y'a fɔ n ko magankaw ka mufti karamɔgɔ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ye ifitaw kɛ ko nasi dagalen don u nana ni alakira ka hadisa jɛlen nin ye magan de ye magan dɔnnibaa bɛɛ saudiya dɔnnibaa bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan darul ifta hali sini n'i ye kitabu bɔ a ti feere maa si ma i bɛ taa n'a ye yen fɔlɔ de o karamɔgɔ hakɛ dɔ de talen don u bi jɛ k'i ka kitabu lajɛ n'u y'a don u yɛrɛ hakili la ko a ni ala ta bɛ bɛn o hakili la a bɛ bɔ mais ni sigana min b'a la k'u ti jɛ n'o ye u b'i wele k'o bɔ a la o darul ifta ko nasi bi bɛn ko alakira sɔlɔ salam ye yamaru di ni nasi sɛbɛnni ye ne y'a fɔ n ka wajuli la a jara mon Dieu minnu m'a faamu u nana kɛ ka fan bɛɛ fɔ an ka suna karamɔgɔ an ka suna cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ale tɛ karamɔgɔ ye dɛ sunamɔgɔ don mais cɛkɔrɔba don mais a bɛ ala fɛ quoi nin mɛnɛ a fɛ ni ne ko a dalilu bɛ n bolo yan kitabu bɛɛ yan magande y'a fɔ a y'a denkɛ da a ka kana o y'a sɔrɔ an ka misiri bɛ karata kɔrɔ yɔrɔ in na yan fajiri selila dɔɔnin dɔrɔn u donna ne y'o bisimila n ko an karamɔgɔ a bɛ cogo di a ko non ko ne ko magankaw ko kira ko nasi bi sɛbɛn ko dalilu bɛ n bolo ko n ka dalilu ci ne donna so kɔnɔ ka kitabu ta ka na yɔrɔ bɔ a denkɛ kalannen don quoi a y'a da a denkɛ ma ko a kalan denkɛ y'a kalan denkɛ ye kitabu datugu a ko a b'a la wa denkɛ ko ɔhɔ ko a b'a la a ko mɔgɔ bɛ fili ko magankaw filila magankaw filila o parce que u m'ale ta fɔ magankaw filila mana n bɛ fɛ k'a fɔ ye sababu bɛ yen mais sababu tɛ ala ye ne ka furakisɛ tɛ n bolo wa jɛni bɛ se k'a fɔ i ka fura t'i bolo i ka furakisɛw b'i bolo kunkolodimi furaw b'i bolo denfatikaw b'i bolo n'a fana i b'a nin bila ji la a dɔw bɛ wuli i b'a min o b'e bolo e bɛ se ka kɛlɛ kɛ sababu ko la bilen tubabu ka fɛn dilanlen kafiri hali a composition i t'a dɔn i fɛn o fɛn b'a la i t'a dɔn a kɔni kusayara e kunkolo ma e ye bara kelen san ni muso min ko kunkolo bɛ nin b'a nin bila ji la kuranɛ aya tɛ foyi tɛ kafiri kelen k'a miiri ka ko kɛ mais ne bɛ se ka kuranɛ aya sɛbɛn
k'a dilan k'a ɲɛ k'a di e ma e muso ka denko la se bɛ ala de n bɛ se k'a d'i ma e yɛrɛ ka bana na se bɛ ala de a bɛ fɔ olu de ma ko sababu kumana a bɛ yɛlɛmɛ ka bɔ sababuya la kuma jumɛn n'i ko ala tɛ nin yɛrɛ don n'o kɛra i kafiriyara u ye karamɔgɔ sunnamɔgɔw ka karamɔgɔba min tun bɛ Kuyate de don a fɔ a fatura Yusu Kardawi a tun bɛ Katari de Yusu Kardawi ale ye sunnamɔgɔ kun jugumanba de ye quoi mais ne y'a ka fatuwa dɔ ye o don dɔ nana ɲininka ko ale terikɛ bi sun quoi ko mais ko a tɛ seli ko bon ko mɔgɔ min bi sun a tigi tɛ seli k'o ka sun bɛ mun ye Yusu Kardawi ko a ma a ko ne b'a fɔ k'a ka sun a bɛ sun a tɛ seli ne b'a fɔ n ko a ka sun parce que sun ye wajibi dɔ ye seli yɛrɛ ye wajibi dɔ ye ɔ n'a ye wajibi dɔ kɛ ka dɔ bila laala a bɛ ka wajibi min kɛ o bɛna sɔn k'a kanda a ka wajibi dɔ in kɛ ne yɛrɛ kamana guwana Yusu Kardawi ɲɔnga nin kuma ɲuman in fɔ o balila ne na kosɛbɛ i y'a ye ayi ne yɛrɛ kɔni Yusu Kardawi ne kosɛbɛ kɛ parce que halal wala haram fil islam parce que a ka base bɛɛ kun ye jogo de ye quoi ale ni sunnamɔgɔ caman tɛ kelen karamɔgɔ caman tɛ kelen Kardawi kun bazilen bɛ jogo de kan a ka taabolo bɛɛ ne yɛrɛ kɛra a fɛ o de kama i y'a ye mais kɔsa in na an nana ye a bɛ ka dugudenw su ka kɛ u ka faamaw kan a ye bɔmu don aw yɛrɛ la a ye mɔgɔw faga tan non o caman bɛ ne bolo a ka makitaw la a bɛ wajuli kɛ a bɛ ka mɔgɔw su ka kɛ mɔgɔ faga kan ne ko n ko nin ye kabako ye hali Kadafi fagali a ko k'u k'a faga ko ale yɛrɛ b'a juru garanti lahara a k'u ka Kadafi faga ko a joli b'ale kan ne yɛrɛ kabakoyara n'o tɛ Kardawi ka ɲɛnamaya ne y'a ka fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛ mɔgɔ dɛmɛ parce que a ka kuma base ye jogo de ye jogo Kardawi mais ala jɛ nin tɛ kuma ɲuman da ye dɔ delila ka Safiyu ɲininka nin na k'a fɔ ko Safiyu ma ko ninnu ye kafiriw de ye u tɛ taa misiri la u ka hukumu ye mun ye a k'u ka hukumu ye min ye e k'i jija k'u nɛgɛ ka na misiri la k'u ka hukumu ye o de mais a m'a fɔ kafiriw don a m'u neni nafigi min nana ko ninnu tɛ seli u tɛna misiri la k'u ka hukumu ye mun ye Safiyu ko cɛ ma k'u ka hukumu ye min ye dɛ e k'u nɛgɛ ka na a banna mais n'anw don kafiriw don u bɛ jahanama kɔnɔ bida mɔgɔw don la ud'u ila sabili rabbika wal maw'izati ala k'an dɛmɛ a kuranɛji nana o bɛ kuranɛji bɛ nin sisan baridun wa sharabun dɔ kɛ k'i ko a sumalen i ka dɔ min ala ko ten i ti kɛnɛya ni n'a y'olu kuma ko a ti kɛnɛya dɛ non a b'a ko ji in de la o ye sababu a bɛ tila k'a min sababu de don musabibu de ko a k'a kɛ ala k'an dɛmɛ ne nɔrɔ mana kɛ haramu ye k'i bɔ diinɛ yɛrɛ la pewu a fɔ maa bɛ don mɔbili na min dɔrɔn da kɔnɔ nɛgɛ hakɛ min bɛ mɔbili yɛrɛ la min ni min tɛ kelen ye maa t'a hakɛ dɔn motɛri ninnu bɛ boli ni gundo dɔw fana ye
nɛgɛ modèle dɔw ni fara modèle dɔw la o dɔw bɛ bɔ an ka farafin jamana ala ka téléphone yɛrɛ a bɛ fɔ a min ma ko a ni a bɛ bɔ an ka farafin jamanaw de la yan tubabu ayiwa dɔw ko lithium ne kɔni m'a fɔ lithium nka téléphone ni a bɛ bɔ an fɛ yan an ka farafinna yan o de bɛ dilan ka don téléphone na n'i ko dɔ ye haramu ye dɔ b'i yɛrɛ bolo o tɛ se ka sira sɔrɔ n'i ma o ta nɛgɛ hakɛ min bɛ téléphone na n'i ye téléphone yɛrɛ dayɛlɛ fɛn caman b'a la dɛ fɛn misɛnninw ka ca dɛ sanu yɛrɛ dɔ b'a la a ye wulibali ye sanu bɛ téléphone na denkɛ bɛ téléphone na zira bɛ téléphone na nɛgɛfin bɛ téléphone na téléphone yɛrɛ ni n'o bɛ bɔ an ka jamanaw kɔnɔ yan o fana bɛ téléphone na o fila b'e bolo o saba b'e bolo ne ka bagi min bɛ n bolo la o kɛra haramu ye mais e ka téléphone min falen bɛ na min nɔrɔ la o dagara ala k'an dɛmɛ ala ka ne ye n ta don de ko n'a b'i bolo la ko ɲɛjugu tɛ se ka fɛn k'i la mais e y'i ta tan de ko i ni muso bɛ se ka kuma k'i to bitigi la o tuma an bɛɛ ti kun dɔ de nɔfɛ mais n'i ko ne ma ko kun dɔ ye direct ye parce que o dilanlen don ne b'a f'u ye wikaya bɛ yen wikaya bɛ yen hali i ti fura ta sukaro ka ca i joli la docteur b'a fɔ i ka sukaro dɔgɔya nin dumuni nation ni nin dumuni nation in kɛ nin dumuni nation ni nin dumuni nation in bila wa n'i y'a kɛ ala b'a kɛ ten ala b'a kɛ ten dɛ o tuma na an ka ɲɔgɔn hakili an ka taa ni kodɔn ye fɛn dɔ bɛ yen bana kunbɛlanw bɛ yen ɲɛjugu kunbɛlanw bɛ yen hasidi kunbɛla bɛ yen wa min sharri hasidin o ye kuranɛ ye ni hasidi y'a jɔ a ka hasidiya wolo la ko ala don n'a cɛ dɛ moriw bɛ yan u bɛ se o baaraw la u b'o hasidiw sɛbɛ cogo dɔw la n'i y'a kɛ i bɛ kisi hasidi tɔɔrɔ ma ala bɛ sɔn fo an ka makharaju lajɛ dɔrɔn ala n'o de bilala i bɛ don siriku kɔnɔ n'i ala bila i bɛ don filankafoya kɔnɔ dɛ mais ka ala to i bolo ka da la ala de b'a kɛ fɛn bɛɛ dagalen don ye sariya ye minnu daga a bɛ faamu n ti fɛn fɔra ala kan an tɛna an ka dulokiw bɔ k'a sigi ala ye ala de ye i bɛ ala to a ka alaya la i yɛrɛ bɛ to i ka jɔnya la mais ala ye jɔn dɔw bila ye k'o bɛ se k'i mago ɲɛ ala ye yɛrɛ bila ye k'i bɛ se ka jɔn dɔw mago ɲɛ o tɛ ala ko ye dɛ kɛnɛyalikɛla ye ala de ye mais mɔgɔw de bɛ furakɛli kɛ mɔgɔw bɛ furakɛli kɛ dɛ hali n'i taara dɔgɔtɔrɔso la tuma dɔw la yanni u ka s'i ma u bɛ nɛgɛ dɔw cori i bolongɔniw na fɔlɔ ka tila ka dɔw siri yan k'o fiyɛ u bɛ dɔw don i kama kɔrɔ u bɛ dɔw don i da yɛrɛ kɔnɔ a ka ca dɛ mais a bɛɛ ye ko an b'a dɛmɛ a ka kɛnɛya ni fɛn dɔ sɔrɔla maadani dɔ sɔrɔla o kɛra denkɛ ye o kɛra nɛgɛfin ye o bɛɛ b'a la o anw fɛ bamananw bamanan saraka fɔlɔ ninnu u bɛ nɛgɛfin fɔ dɔw ye u bɛ denkɛ fɔ dɔw ye u bɛ nami nɔrɔ in tilalen fɔ dɔw ye anw denmisɛnnin ma tun bɛ min dɔn nami nɔrɔ la ko ɲɛjugu k'a bɛ ɲɛjugu kunbɛn burusi kɔnɔna na i y'a dɔn k'o de b'anw fɛ yen subaga ko kuma anw fɛ burusi kɔnɔ o de bɛ yen dɛ subaga bon o tuma na u bɛ nami nɔrɔ don denmisɛnninw bolo la ko ɲɛjugu mana ye ko a tɛ se ka fɛn k'a la mais an nana ayaw sɔrɔ an nana kumakanw sɔrɔ alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam yɛrɛ nɔ na ɲɛjugu ko la kira tilala ka na ɲɛjugu sabati ko tiɲɛ yɛrɛ don alakira ye ɲɛjugu sabati ko ɲɛjugu bɛ yen n'a y'i filɛ dɔrɔn i parler n'a y'i filɛ dɔrɔn i bɛ bana n'ala ma far'i kan i bɛ sa kira ko ɲɛjugu caman ye ɲɔgɔmɛ bila daga kɔnɔ
Anga yaro o y'olu ka fɛnba de ɲɔgɔnmɛ parilenba jɔlen a jɔlen o y'u ka miliyariw de ye nafolobaw de ye quoi mais ɲɛjugu mana filɛ dɔrɔn ɲamɛ bɛ bɔ ka bin n'a ma kantigɛ dɔrɔn a bɛ sa ko ɲɛjugu caman ye ɲɔgɔnmɛ bila daga kɔnɔ kira ko ten sɔlɔ salam a hadisaw bɛ yen n'o hadisa yɛrɛ ye wa ɲɛjugu tangananw fana kira nana n'a dugawu ye a bɛ faamu o tuma na mughtasalun kolita b'a la bana in bɛ kɛnɛya nka i b'i ko dɛ baridun kana siran banabaatɔ i fari bɛɛ tigɛlen don ji in sumalen don baridun wala wa sharabun wa i b'i min kun koyi a ti ɲɛ n'i ma min dɛ o tuma na ayubu y'i ko a y'a min ala ko cogo di o yɔrɔ la ne ye ayubu ka denbaya ɲana n y'a segin a ma sabu a den bɛɛ kun fagara komi a bɛ kisa dɔn cogo min na o yɔrɔ bɛɛ ala y'olu ɲɛnamaya ani o bɔɲɔgɔnko wɛrɛ ka fara a kan bɔɲɔgɔnko wɛrɛ ye yan ka fara a kan ko ala tilala ka den wɛrɛ nɔgɔya ye muso in na min jate ye ninnu jate ye u ɲɔgɔnna wɛrɛ ala y'o fara a kan ala ko k'a y'o kɛ hinɛ ye ka bɔ ale yɛrɛ yɔrɔ ani ka o ka kɛ miiri ye kodɔnnaw bolo k'a fɔ ko mana gɛlɛya cogo cogo ka n'i jigi tigɛ ala la non ka n'i jigi tigɛ ala la ala ye faama min ye to a kɔfɛ wa khuz i ka minɛni kɛ sa biyadika ni i bolo ye dirisan kuru la i n'a fɔ digisu de ye an ka furala yarɔ furala i b'a ye kuru don a sirilen bilalen don o tuma na yiri mɔrisɔniw fara faralen ɲɔgɔn kan k'a siri o de ye furala ye an ka farafin furala yarɔ furala wɛrɛ bɛ yen sisan u b'o dilan sɛbɛfara fɛnw de la o ye jalen ye o ko tɛ digisu ye nin minɛna i n'a fɔ an ka furalan dɔrɔn parce que mun nana n'o ye a y'o comme a yɛrɛ b'a dɔn banabaatɔ dusu ka teli banabaatɔ dusu ka teli bon mais nin muso in a bɛ fɔ ninnu de ma musow ala k'an bɛɛ taw kɛ ten non musow bɛ yen dɛ rahama mɔgɔ bɛ muso furu a caman nka mɔgɔ min bɛ muso sɔrɔ o ka dɔgɔ dɛ muso bɛ n kunna ani muso bɛ n bolo kelen tɛ dɛ walahi ala k'a nɔgɔya n ye ni gɛlɛya bɛ min kan ala k'o ta wuli n bɛ fɛ ka min fɔ ni muso in a cɛ bana n'a bolo ka toli de k'a kasa bɔ bɛɛ ye cɛ bila bon mais bɛɛ kɛlen ka cɛ bila muso kun kan ka cɛ minɛ ni jigiya dɔ ye jigiya jumɛn ko nafolo bɛ yen n'a sara n bɛna nafolo ta mais ala ye nafolo halaki de k'a ban muso bɛɛ taara ayubu muso bɛɛ taara mais nin ko k'a bɛ to a cɛ kɛrɛfɛ nin de bɛ bɔ ka taa baara densarala kɛ ni baara banna ni mini min sɔrɔla a bɛ na n'o ye ka n'o di ayubu ma don dɔ de la a sumayara ayubu bɛ fɛ ka don ɲɛgɛn na a ma na banabaatɔ dimina a y'i kale ko n'a nana ko walahi n'ala ye se k'ale ye don o don a bɛ gɛnya 100 k'a la a bɛ gɛnya 100 k'a la parce que a ka nin mɛnni nin tɛ laadala mɛnni ye o tuma na a bɛ fɛ ka hadu k'a la gɛnya 100 ayiwa
muso kun sɛgɛnna de o kisa ninnu ka jan kojugu muso segira parce que fɛn ma sɔrɔ o don a segira ka na a ka patron fɛ yen muso min b'a ta baara la a nana o fɛ yen buuru dɔ tun bɛ yen muso y'o buuru in d'a ma parce que digisiw yi k'a fɔ k'a b'a bugɔ i y'a dɔn kisaw ka ca mais anw tɛ sɔn o ma quoi k'a y'a kunsigi dɔ de tigɛ k'o feere i y'a ye bon mais anw tɛ taa yen voilà bon mais a nana patron fɛ yen n'o y'a ka baara tigi ye o y'a sɔrɔ olu ye dumuni kɛ olu ko karisa e mana joona anw ye dumuni kɛ dumuni yɛrɛ foyi ma to mais nin buuru in minɛ nin kun bilalen bɛ den ɲɛ o sunɔgɔra nin buuru in minɛ i ka t'o di cɛ ma arahama a ye buuru in minɛ a y'i kɔ don n'a ye a nana buuru in ka ɲi quoi ça fait buuru min bi d'o ma buuru tɔw de don o de la mɔgɔ c'est à dire mɔgɔ tɛ se ye quoi non mɔgɔ tɛ se ye dɛ setigi bɛ yen ala ye hɛrɛ kɛ mɔgɔ dɔ ye jalamuguba sɔngɔ b'a kun kɔlɔsiba sɔngɔ b'a kun tapiba sɔngɔ b'a kun nka ala ka mɔgɔ a sɛnɛngolo bɛ ka taa non ni ye cogo y'aw fili dɔrɔn a tɛ mɔgɔw dɔn bilen a tɛ ala mɔgɔ dɔn bilen ala mɔgɔ sirilen tɛ duloki la et puis i yɛrɛ bi maloya quoi karamɔgɔkɛ yɛrɛ bi maloya ale ka ye tan mais i ma ala dɔn i ma ala dɔn c'est à dire muso nana ni buuru ye a y'a di ayubu ma ayubu ye buuru in minɛ ayubu ɲɛ b'a la nɔgɔ t'a la dunɔ t'a la nin ye faama dumuni de ye a ko muso ma e nin bɔ min a siranna quoi n'a tan tɛ don ko wɛrɛ la ka nin buuru in sɔrɔ a ko non a ko n ka jatigi muso n ka patron muso n taara o de fɛ yen u k'u ye dumuni kɛ ko mais k'u ka nin buuru in di ne ma k'a kun dira den ma k'o sunɔgɔra ko tuma na ko n kana nin d'i ma ayubu ko tiɲɛ na kɔngɔ bɛ na mais taa n'a ye munna ni den wulila n'a ma ka buuru sɔrɔ y'a jigi bɛ tigɛ c'est-à-dire ko a b'a faamu quoi ni jogo tɛ seli tɛ dɛ i bi sa ali kaaba kɔnɔ i kafirilama de ni jogo tɛ ni jogo tɛ ni jogo tɛ i bi sa ali kaaba kɔnɔ i kafirilama ayubu ko taa ni buuru ye den kana na kunu ka buuru ye réclamer n'a a kɛra sababu ye ko e ne de ye den nin yɔrɔ ta den mago b'a la k'o ma ɲi lahara de taa segin n'a ye aramatu ko nin ye kabako ye ne ma deli u y'a di yan de ko n k'a d'i ma a ko la taa n'a ye muso nana ni buuru ye muso bi don so kɔnɔ den bi wuli k'a ka buuru muso y'a don a bolo a y'a lajɛ ala ka mɔgɔw a y'u lajɛ u ni mɔgɔw tɛ kelen ye mais u ma mɔgɔw da ni wurudi ye dɛ siɲɛna tɛ dɛ jogo u ye cɛw da ni jogo de ala ye bonya kɛ maa o maa ye k'a bonya dumina jogo don wallahi ala kɛra ye cɛ jira a ko a sigilen filɛ a ko alijinɛna den bi don sisan cɛ min donna u y'a ye sini a y'a fɔ o cɛ kelen donna sahaba dɔ taara siya fɛ yen ala kɛra b'a fɔ nin ma alijinɛna den alijinɛ n bɛ taa lajɛ sa n'a bi min kɛ n yɛrɛ k'o kɛ mais cɛ taara a fɛ yen cɛ y'a sɔrɔ n'a y'i i da su fɛ fo ka taa dugu jɛ a t'i kunu yɛrɛ ko mais ne yɛrɛ bi ala bato ka tɛmɛ nin kan
ne bɛ ka n ka si ka seli kɛ ka n ka nafila o seli cɛ bɛ bɔrɔ dɔ la mais a ye o ye ko nin de bɛ nin de ye alijinɛ den a ti sun tile fɛ nafila sun ayi o la cɛ kabako cɛw ko mais ko kira ko i bɛ ta i bɛ ta ko kuma fɛ sa kɛ ko ne nanen ka so ne ma foyi ye n bɛ min faamu k'a fɔ e b'o kɛ ko an t'o kɛ a ko ale t'a bɛɛ ɲɛ sɔrɔ koyi ko ale b'a ka sunɔgɔ in kɛ dɛ ko mais ale kɔni bɛ min dɔn a yɛrɛ la mɔgɔ juguya t'ale kɔnɔ mɔgɔ juguya t'ale kɔnɔ ala y'a kɛ waliyu ye ko mɔgɔ juguya t'ale kɔnɔ ala y'a ko ale hakili t'a la fiyewu ko ale ye sahaba dɔ juguya a ka bonya de bɔra yan mais karamɔgɔw ni bɛna tigɛ karamɔgɔ dɔ ka fɛn dɔ fɔ u k'a lebu olu bɛ se ka kɛ ala ka mɔgɔ ye wa u bɛ se ka seli kɔni u bɛ se ka seli u bɛ se ka taa maga mais a bɛ mun ye ala kira de nin bɛ an ka Buhari de kɔnɔ kira ko sɔlɔsɛlamu ko alijinɛ den bɛ don a kan sisan u y'u yɛlɛmɛ dɔrɔn u ɲɛ bɛ kamalen natɔ la siɲɛ 3 a b'a fɔ alijinɛ den bɛ don sisan o cɛ in de bɛ don dɔ taara i den k'a lajɛ a bɛ mun kɛ de n'o y'a gɛrɛ ala la o y'a ye ale yɛrɛ bɛ nafila seli su mais nin bɛ si ka sunɔgɔ fajiri yɛrɛ dɔw b'a dalen sɔrɔ fajiri bɛ tɛmɛ k'a dalen to tuma dɔw la nin taatɔ y'a ɲininka ko ne y'a f'i ye n bɛna tile 2 k'i fɛ ni somɔgɔw bɛ tan ayi ni somɔgɔ tɛ ten dɛ n nan'i lajɛ de i bɛ mun kɛ a ko walahi ne bɛ min dɔn n yɛrɛ la n ma maa juguya n ma maa juguya a y'a janto ninnu a ye fɔ ninnu de ma diinɛ a ye fɔ ninnu de ma diinɛ a ye fɔ ninnu de ma diinɛ mɔgɔw selila fɔ k'u teefin fɔ a fɔra u ma teefinw u bɛ kuranɛ kala ko i b'a fɔ diden mankan ŋunu na diden mana don ŋunu na wuu min kɛ ko i b'u mankan mɛn su fɛ ten komi aw tɛ o ɲɛdɔn burusi kɔnɔ mɔgɔw de b'o dɔn burusi kɔnɔ ni su kora ka se hakɛ dɔ la ni mɔgɔ bɛ ka kuranɛ kala ou bien hali n'a tɛ ka kuranɛ kɛ n'a bɛ dɔnkili da la dugu sira fɛ i b'a mɛn de wuu aha jazakumullah khair a ko i b'u mankan mɛn i b'a fɔ didenw kuranɛ kalan fɛ wa u selila fɔ k'u teefin mais kira ko ni ninnu balola ko silamɛya a tɛ taa ɲɛ olu de ye Seydina Ali fa teefinw seli fɛ teefinw sudulu jiba olu de ye Seydina Ali fa olu de ko kira ma ko i tɛ laadiri ye i ye nin tilali min kɛ nin ma kɛ ala ɲɛda tilali ye i tɛ laadiri ye kira yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna o y'a fɔ el khawarij an bɛ mɔgɔw su ka kɛ diinɛ kan mais an yɛrɛ jogo bɛ mɔgɔw bɔ diinɛ na silamɛw tɛ se ka sunɔgɔ ko silamɛ dɔ ye hɛrɛ sɔrɔ silamɛw tɛ se ka sunɔgɔ ko silamɛ dɔ ye ɲɛtaga sɔrɔ mais denmisɛnninw ɲɛ b'o la kunfinw bɛ ka k'o kɔlɔsi ni diinɛw nan'u jɔ silamɛya ta bɛ goya dɛ comme an ka jamana na an fɔlɔla silamɛya de la an b'o de kan an faw an fa kun bɛ nin kan an yɛrɛ tɛ b'o kan mais anw ka sɛgɛsɛgɛli y'a sɔrɔ tiɲɛ de don o de y'anw to a fɔ mais denmisɛnnin minnu bɛna u bɛ kodɔn u ɲɛ bɛ ko la karamɔgɔ juguw yɛrɛ jogo kama denmisɛnw bɛna kafiriya karamɔgɔ juguw yɛrɛ jogo kama denmisɛnw bɛna ban silamɛya la n'o ye silamɛya ti mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fo a bɛ mɔgɔw fara de silamɛya ti maa si fɛ fo a waritigiw silamɛya ti yɔrɔ si fɛ fo a fanga yɔrɔ denmisɛnninw kunkolo bɛ han et puis fo an k'a dɔn diɲɛ dayɛlɛla de a y'a janto na diɲɛ dayɛlɛla ko tatawuru kɛra kojugu denmisɛnnin wolobali bɛ kodɔn sisan
an sera o waati ma fɛn o fɛn bɛ sen na a b'a bɛɛ kalama fɔlɔ mayamaga de tun bɛ taa furu la a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na mayamaga bɛ ta de parce que cɛ yɛrɛ t'a dɔn seɲɔgɔnma bɛ kɛ cogo min na a t'a dɔn o kuma ɲi muso fana ka ta bɛ yen cɛ ta ye cɛ ye muso ta ye muso ye anw fɛ yen u bɛ jɔnkɛ kelen d'i ma o de bɛ i yirisadu bon mais mayamaga o ye n'importe qui ye o ye musokɔrɔba ye o bɛ muso dege k'o kɛcogo la parce que u kun t'a dɔn mais bi den san 8 téléphone b'a bolo a bɛ min dɔn a fa n'a ba t'a dɔn c'est pas la peine mayamaga ka na fo ni tobilikɛla nana ni jigoniya la o kumana o bɛ min f'u ye ko i kan ka hinɛ silamɛya la parce que ni ɲɛtaga kɛra kodɔn na ni mɔgɔ min y'a ka kodɔn ɲɛsin silamɛya ma i bɛ bɔ a la mais n'i ye recherche k'a kan i bɛ to a la i bɛ da la de ko minnu filɛ nin ye c'est faux o la i bɛ tigɛ u la mais ale tɛ tigɛ ala yɛrɛ bi mɔgɔw tigɛ u la o de b'an bolo bi bon ni tigɛ kɛra fɛn o fɛn ɲɛmɔgɔ la ne ma da la o ko bɛ taa yɔrɔ la bi an ka silamɛya binna yan de hasidiya a bɛ se nali ka kuma dɔ la a ko hasidiya bɛna dɔnnibaa caman don jahanɛmɛ na ko yaada ni yɛrɛ bonya bɛna muso caman don jahanɛmɛ na ani masakɛw n'i ye hadisi a ka kuma in lajɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kolo kan mais a fɔli ni sanjɛ san 1000 ni 100 caman tuma i b'a dɔn ninnu tun ye ala ka mɔgɔw ye parce que o y'a sɔrɔ kodɔn ma se o degré ma o y'a sɔrɔ kodɔn ma se o degré na an ka taa o tuma na comme a keleyara a ko muso ma a ko n bɛ kɛɲɛya 100 b'a k'i la a y'i kale ala la tuma min na kɛnɛya dira a ma silamɛ yɛrɛ y'a kumakan de silamɛ y'a kumakan de i nɛ i bɛ min fɔ n'o tɛ dɔrɔn e t'a la silamɛ y'a nɛ ye dɛ silamɛ b'a kumakan kɛrɛfɛ mɔgɔ y'i kumakan ka jɔn de o la a ko n gale da ala la muso in mɛnna a ma na n bɛ kɛɲɛya 100 k'a la n'i y'a fanga sɔrɔ ala ye fanga d'a ma min kɛ ala ko a ma ko i ye kale min kɛ gɛɲɛya 100 to yen kala 100 fara ɲɔgɔn kan i ko furala yarɔ a bɛɛ bɛ furala dɔn ɔ kala 100 fara ɲɔgɔn kan furala ngama 100 fara ɲɔgɔn kan i k'o siri i k'o ɲɛ kelen k'a la fadiri bihi a bugɔ n'o ye i kan'i ka kale kan'i ka kale sara quoi hanasu de ye i n'a fɔ sisan ni ne ko n ko walahi sini ne bɛ misi kelen da u bɛɛ ma ni ne y'o fɔ dugu jɛra n y'a sɔrɔ n ka misiw tɛ yen bilen ɔ n bɛ mun kɛ sisan ko n ka tile 3 su tile 3 bi su walima mɔgɔ fɛgɛwtigiw misikinɛ tan k'o fɛɛrɛ bɔ o n'a ɲɔgɔnna o de ye hinisu ye ko k'i ka kale sara o tuma na ko n'i y'a bugɔ ni furala in ye tan ko i kan'i ka kale sara wala bien shukran o tuma na i kan'i ka kale sara bilen o y'a bannen ala ko ne ye ayubu sɔrɔ a sabalilen don ni'mal abdu o ye jɔn nɛɛmama ye dɛrɛ wa
ayubu kun ye maa ye ko ko mana sɔrɔ a b'a segin ni ala innahu awabu de kɔrɔ ye hali jimitɔ k'a lajɛ ka ala ɲini a na n'a bi bɛn walima a ti bɛn ko ka ala yafa deli ala yafa ma ko ayubu kun y'o ye i m'a mɛn ko mɔgɔ sabalilen kun don ko wajadnahu sabiran ne ala ye ayubu sɔrɔ ko a sabalilen c'est-à-dire mɔgɔ ti jɔyɔrɔ sɔrɔ ala fɛ yen fiyewu ni jogo yɔrɔ dɔ tɛ voilà a y'a janto na dɛ mɔgɔ si ti jɔyɔrɔ sɔrɔ ala fɛ yen fiyewu fo jogo dɔ denmisɛnw a b'a janto a la aw bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ala fɛ i ka kɛnɛ bana foyi t'i la muso dɔ y'a yɛrɛ d'i ma ka ban na ala kama ka to o kan kana siga dɛ mɛlɛkɛ ti jigin ka kuma i fɛ dɛ mɛ i kɛra ala ɲi ye dɛ musow fana bi ten cɛ bɛ se k'i ɲini ka ko bɛɛ kɛ pour que a k'i sɔrɔ mɛ i ko min ka taafe bolo kɔlɔsi ala kama n t'i yɛrɛ di wali cɛ ma ala ti min fɛ dɛ mɛ da la i farala ala ɲiw kan n'i tora a kan ala ɲiya bɛ sɔrɔ ninnu de la ala ɲiya bɛ sɔrɔ ninnu de la jogo kira bɛɛ cira nin de an ka taa wazukur muhamadu kana ɲinɛ i hakili to a la i hakili to an ka jɔnw na walima abudana fila bɛɛ bɛ fɔ min ye nabila ibrahima ye nabila isaka i hakili to yakuba la minnu ye fangabatigiw ye alabato la ani hakilibatigiw kiiriw tigɛli la i k'a dɔn ne ala ye ninnu halasiya n'u yɛrɛ ka halasiyali ye zikira dari lahara ko sumali la wa innahu i k'a dɔn ninnu minnu filɛ nin ye u bɛ ne ala bolo yan ne ala yɛrɛ de kalenna mustafayin mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw na minnu sugandira ala ko cogo di wazukuru ibadana ibrahima a ko muhamadu ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ i miiri n ka kira tɛmɛnenw na i miiri ibrahima na i miiri isaka la i miiri yakuba la ulil aidi o don wa ninnu kun ye fangabatigi ye ne ala batoli la u ye ne ala bato ni fanga ye wala abusari wa ye yɔrɔ jan tigiw kun don u bi ko ye yɔrɔ jan u bi kiiri tigɛ a ɲɛ kan fiku dɔnni b'u la n'o ye ne ala bato cogo dɔnni ye u hakili kun ka jan u y'a ye ko diɲɛ ti mɛn ko a bantɔ don u jɛ n'a kɔ k'u ɲɛsin ne ala ma diɲɛ kɔ tɛ ka datugu i da la ye diɲɛ kɔ tɛ duloki kolondon ye n'i jɛna diɲɛ kɔ fini min ka ɲi fini bɛɛ ye o don kana mɔgɔ tɔɲɔ sabu a bi ban hinɛ ala ka fandaw na sabu ko bi ban i tile kɛ ladiri ye Seydina Ali ko ala ɲɛsiranya tɛ i kana wari mara ye ko ala ɲɛsiranya ye wari kana e de mara miliyari sɔrɔ k'a fɔ e bɛ siran ala ɲɛ k'o kɔrɔ de ye fanda don e ye o ye ni duloki kolonninw don k'a bɛ siran ala ɲɛ nkalon don ayi Seydina Ali ko siran ala ɲɛ tɛ duloki kolondon ye ko fini ɲuman don dumuni duman kɛ ko nka i kɔlɔsi dɛ i ka waritigiya e ka se wari la wari kana se e la i y'a faamu o tuma na ninnu ala ye ninnu ko fɔ ala kira de ye c'est à dire toujours ni tɔɔrɔ nana ni kira degunna kafiriw ye kira sɛgɛn kojugu
kafiru y'a sɛgɛn nafigiw ta juguyara kafiru ta ye o de la n b'a fɔ n ka karamɔgɔw ye a bɛ siran mun ye a bɛ siran mun ye aw bɛ siran mun ye u b'i fa neni u b'i ba neni u b'i lebu fɔ n'i sera n'i yɛrɛ jogo ɲɛ kɛ n'o tɛ i bɛ siran mun ye mɔgɔ bɛ se ka mun kɛ mɔgɔ bɛ se min na i kuma de n'a tɛmɛn'o kan n'a y'i sɔrɔ a b'i fa mais kiraw nana fɛn bɛɛ ma f'u ma wa fɛn bɛɛ ma da u kan wa nkalon bɛɛ ma da u la wa u fa cogo ma ɲini wa ala ka kiraya ma se wa aw bɛ siran mun ye n'i ye mɔgɔw to ɲɔgɔn bolo dɔw t'i si koyi n'i ye mɔgɔw to ɲɔgɔn bolo dɔw t'i si dɛ o tuma na an k'an sɛmɛ ala la an ka taa dɔrɔn an ka taa a faamuna o tuma na ala bɛ to ka alakira sɔrɔ salam n'a a degunna ni kafiriw y'a degun nafigiw y'a degun u bɛ seli misiri kɔnɔ alakira ka misiri yɛrɛ kɔnɔ mais u bɛɛ n'a ka ko f'u ka kira fa akabatu don a yɛrɛ bɛɛ b'o ɲɛ dɔn selilaw de farala ɲɔgɔn kan u tɔgɔ ye ko silamɛw an ka général silamɛ généraliw u bɛɛ bɛ seli mais kafiri minnu bɛ bɔliso la o ka kusu ye u farala ɲɔgɔn kan k'u ka kira janfa akabatu u bɛ seli a ka misiri kɔnɔ n'a ko an ka taa jihadi la u bɛɛ bɛ bamuru ta ka tugu a kɔ mais u bɔtɔ jihadi kɛyɔrɔ la u dama dɔ réunion kɛ ko an b'a fa nin daga ka bɔ an dara mais n'a kumana u bɛ kasi u bɛɛ b'u siwli ala ka kira ye ala ka kira ye la ilaha illallah ala ka don an n'an juguw cɛ karamɔgɔ a kana siran foyi tɛ ala kɔ bilahi n'i dara la a b'i wasa a kana ala dabila dangaden ka kuma ɲɛ la a ye ala ka kuma lase a kana siran foyi tɛ hɛrɛ kɔ n y'o de fɔ ye siɲɛ caman n'an sara an bɛ taa ala de yɔrɔ n'an balola an bɛ ala de bolo yan e bɛ siran mun ye ni da bɛ se ka ko tiɲɛ u kun tɛ alakira ka diinɛ nɔɔrɔ faga ala ko cogo di n bɛ nɔɔrɔ in to yen nuralahi bi afwa ko n'u dabaraw ye ko ala ti sɔn dɛ ko nɔɔrɔ in mana ne bi to yen da bɛ kuma da bɛ sɛgɛn mais ala ti sɛgɛn dɛ a y'a ka nafolo bɛɛ halaki ko ka kira faga a ma ɲɛ min kɛ a ko ne ka nin nafolo ba in ka nin ɲɔgɔn nafolo bɔ ko n bɛ kira malo ba faga ne dɛsɛra koyi hali bi nafolo bɛ ka halaki an bɛ yɛlɛ o la de an bɛ yɛlɛ sabu jɔnni k'a fɔ ale bɛ ala bali a disi faratɔ don jɔnni ayiwa ko ala ka jɔn minnu kafiriyara u b'u ka miliyariw de bɔ ani miliyɔnw ko f'u ka ala ka sira kunbɛn ala ko u b'a bɔ dɛ u bɛna bɔ k'u bɛ tila k'u bolo ci ko n ka nafolo tiɲɛna o se bɛ k'u la fana ayi kuranɛ tilala o n ko ni kuranɛ kun tɛ anw kun bɛ bɔ di bilahi ala ka kuranɛ bɛ n bolo ala b'a dɔn ni nin kun tɛ ɲɛ dɔrɔn anw ye silamɛya bila i ye nin kuma in mɛn u b'u ka nafolo bɔ k'a di nafolo bɛ taa fu a ti foyi ɲɛ ko wa se bɛ k'u la fana a ma kɛ ni ma dɔgɔkɛ ta f'u ye anw dalen Kayi jamaba bɔra k'anw kunbɛn y'a dɔn telefɔni ko fa de bɛ mɔgɔw la u y'anw filime dɔrɔn k'a bila a ka fɛn in kan réseau fan bɛɛ fɛ an ka politiki mɔgɔ dɔ y'o ye ko nin ye jamaba ye dɛ ko nin ye Hayidara kɔrɔlen ye dɛ c'est à dire ko nin mɛnna dɛ dɔw ka ko non ko nin mɛnna nin tɛ bi ye a sinna ka dɔgɔkɛ Mufa wele o y'a sɔrɔ o yɛrɛ b'an fɛ Kayi a ko an Hayidara ka image dɔ ye sisan ko nin ye kɔrɔlen ye dɛ o ko ye mun image ye ko Kayi kɛ ko a kunbɛra Kayi cogo min na ko anw de n'a nana ko ne yɛrɛ bɛ Kayi yan ko nin ye sisan de a ko ko
a ko olu ka cɛsiri ma foyi ɲɛ a bɛnna la tɛ parce que olu kun ye wari de tila quoi ka wari di mɔgɔw ma ko a ye dara nɛni a ye nkalon da a ye dara la a ye kuma jugu bɛɛ fɔ a ye dara bilahi et puis u binna kan fana mais ne bi n ka ko ɲɛdɔn hasbunallah o ye ne nɛni ko ne bɛ IBK fɛ bilahi mais ka sɔrɔ bilahi la aliyul azim ne ka so yan ne ka denbaya bɛɛ bɛ IBK dɔn a bɛna ne ka so yan de waati bɛɛ ne ka denbaya bɛ faama min dɔn ale don mais a sigira fanga na fɔ k'a bɔ a la ni kuranɛ cɛ se ma don ne ka so a ma kɛ ne ba banna ne dɔgɔmuso banna a ko ne ma u ye ne wele k'a bɛ aéroport la u bɔtɔ don voyage la k'a bɛna ne dɔgɔmuso ka foli kɛ n fɛ yan mais bilahi ne ma sɔn k'a fɔ hali muso ye parce que ne bɛ ko ninnu ɲɛdɔn ne b'a ɲɛdɔn ne b'a dɔn mɔgɔ dɔ bɛ ne n'u cɛ ka se t'o ye u tɛ gɛrɛ ne na ka se t'o ye ne tɛ gɛrɛ u la u y'a fɔ ne ye ne m'a fɔ n ka denbaya ye dɛ mais ne ye sokɔnɔna labɛn n yɛrɛ ka hakilila la quoi k'an sigi mais fo nin sigiyɔrɔ kelen na kuranɛ de filɛ n bolo a ma na a ka ciden ma na mais u ye ne fa ni n ba neni o de kama ka wari di fan bɛɛ fɛ ko an ka Haidara ko dabila nin jama in yelen ale ko ko nin ɲɔ neni dara kan ka kuma jugu bɛɛ fɔ a ma k'ale bɛ mɔgɔw b'a nɔfɛ mais ala kitira an jɛ a bɛɛ ta cɛnni filɛ ala y'a bɛɛ halaki parce que u ye nkalon da n na a b'o cogo kelen la olu bolo ko nin fanga in de bɛ ka k'anw bolo bi kuma bɛɛ y'o de mais nin fanga min bɛ yen bi président tɔgɔ ye di Hashim min bɛ yen bi a ka sɔrɔdasiw anw ye wari min don a la miliyɔn 100 caman don anw t'u ka wari dun dɛ anw b'an ka wari de don an faso la anw b'an ka nafolo de bɔ k'an faso dɛmɛ anw t'u ka wari dun parce que n bɛ nin fɔ ye mɔgɔw tɛ ko ninnu ɲɛdɔn ne ni Hashimi yeli cɛ a ka ca san 3 ye an ka ɲɔgɔn ye kɛra ne ye san 2 kɛ san bi yɛlɛmɛ ti yan ɲinɛn de ye san yɛlɛmɛ na o ye n sɔrɔ yan n lafiyalen mun tɛ mais obligera ka taa o kɛra o bɛɛ ɲɛna an ka ɲɔgɔn ye nin de ye ni wari ko dɔn anw de b'a d'u la anw de b'a d'u ma n bɛ k'a fɔ micro de la o a bɛɛ filimelen don fana ye fɛn o fɛn kɛra an ka militaires ye mais misara m'u fo an y'an seko bɛɛ kɛ an faso ye an m'a kɛ sara kama mais gendarmerie wulila ka na médaille di ne ma n ka so yan gendarme ɲɛmɔgɔba a n'a ka gendarme u ko Haidara nin t'i di maa si ma ni fini t'i bolo c'est à dire n'i tɛ tenue na ko mais an ka ɲɛmɔgɔw jɛna n'a ye ko an k'a d'i ma i ni ce n bɛ fɛ ka adamadenw hakili sigi anw de b'a don fanga na anw t'u ka dɔrɔmɛ dun anw b'an seko de k'u ye parce que an faso don an b'an faso fɛ n bɛ fɛ k'a fɔ a kana siran quoi ka mɔgɔw sara a y'a fa nin a ye nkalon da la a y'a ba nin a ye nkalon da la ti foyi tiɲɛ ala ka sira kan mais a bɛ fɛn tiɲɛ ninnu ka sira kan dɛ a b'i bɔ da la n'ala ma far'i kan hali musow bɛ taa k'i to o caman kɛra u yɛrɛ la yan u y'o de essayer anw na ko nin jama in b'a nɔfɛ ko o tumana olu ka cɛsiri ma foyi ɲɛ ka mɔgɔw sara faransi ka mɔgɔw sara fan bɛɛ faransi ta don ne ka ansaru ye n wele
a ko Haidara ko an bɔra réunion na sisan ko karisa ye wari bila ka na ko ni min bɛ se k'i neni billahi al-aliyyil azim mais yanni nenni cɛ kalo kelen yan'a kuma ka bɔ kalo kelen de kɛra ka sɔrɔ nenni ma kɛ nka ansaru nka kuma kɔfɛ u t'o dɔn u y'u bɛɛ de wele ko n'u bɛ se ka ne neni mun na cɛ min y'a yɛrɛ sen bɔ politiki la ne don ka tila k'a ɲininka mɔgɔw fɛ a y'a sen bɔ politiki la a y'a to a tigiw bolo mais ni ko kɛra Haidara tun bɛ min mais aw ko an k'an sen bɔ politiki la o ni ko kɛra ko Haidara bɛ min a ye mun kɛ faso kɛra ten a ye mun kɛ aw m'a fɔ an k'an sen bɔ a la wa taayɔrɔ bɛ yen ka mɔgɔw dan aha la salamata minan nas mɔgɔ si tɛ kisi adamaden ma o tuma na n bɛ fɛ ka nin fɔ an karamɔgɔw de si bɛ ala bolo hakɛ dɔ de saya ye yanni ka dugu jɛ dama ye mais k'a fɔ a karamɔgɔ y'a fɔ ye ko aw kana siran n'a bɛ ala nɔfɛ se tɛ k'aw la bilahi ala tɛ sɔn a kana siran o tuma na ala kira sɔrɔ silam mɔgɔ de don kira don mais mɔgɔ de don alors fɛn minnu bɛ da kan dɔw b'a tɔɔrɔ ala yɛrɛ y'o fɔ kira ye ko ne yɛrɛ b'a dɔn u bɛ kuma minnu fɔ a dɔw b'i degun mais sabali o tuma na a bɛ nin kiraba ninnu fɔ a ye tɔɔrɔ min y'o kiraw sɔrɔ n'a y'i miiri o la a yɛrɛ bɛ sabali na an ye ninnu halasi ni halasiya yɛrɛ de ye zikira dari lahara ko sumali kama u ye mɔgɔw kalan lahara la u ye mɔgɔw sira lahara ɲɛ u yɛrɛ y'u yɛrɛ kɔlɔsi lahara la o la n y'u sugandi k'u kɔrɔta fɔ diɲɛ ka wuli u tɔgɔ bɛ fɔ wa ninnu Muhamadu ninnu bɛ ne ala bolo yan n ka mɔgɔ sugandelen tɔmɔnenw na mɔgɔ sugandilenw laminal mustafayina n ye mɔgɔ minnu sugandi a b'olu la el akhyar n ye mɔgɔ minnu latɔmɔ mɔgɔ caman sugandilen don ne ala bolo mais dɔw latɔmɔtɔmɔni